أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم أمبي على فوق بركة دا مسامي سونا أنغا كنين سورك بركة دا مسار هماني دانتي فولي منا foli ni tanin dilen ko masara hamani maka soli caya Aminata dinka kisini nema bayi sallallahu alaihi wasallam an kanu bagaw an bi aw fu aw ka fileli ko ɲumana maa o maa bɛ yen k'i sɔgɔlen don Cherifula TV la ni wagati na an b'a fɔ aw bisimila du ani denbaya kɛnɛ kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la bi an ye wele bila maa minnu ma a dɔw b'a la olu tɛ maa kura ye kɛnɛ in kan yan nɔ n'o ye Madame Konare Lafiya Jara ye ale ye présidente ye n'o ye association an ka bɛn Mali musow olu ka présidente ye ale ye Lafiya Jara i ni wula. an tilenna hɛrɛ la Ala m'an si la hɛrɛ la. Amina yarabi. An bɛ foli bila lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka kuma bɔ an da kɔnɔ dusukun kunna di k'a bɛnɛ tulo kunna di k'a laminɛ. Merci. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ye wele bila i ma i ye wele jaabi a diyara an ye an b'i fo danti foli min na an bɛ an ɲɛsin an balimamuso ma ni ale ye Madame Fane Kani Sissogo ye ale ye présidente ye association min na o ye association sigida yiriwatɔ ye i ni wula Madame Fane somɔgɔw dun alhamdulilayi ayiwa bɛ foli di jama ma yanni an ka don kuma kɔnɔ. A'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa salatu wa salamu ala rasulillah mi Cherifula TV bɛɛ lajɛlen fo a équipe bɛɛ lajɛlen Matuki yɛrɛ ka plateau fo ni balimamuso min bɛ plateau kan n'o ye Madame Konare Lafiya ne yɛrɛ dɔgɔnin k'a fana fo ka tila ka foli lase aw ka émission kanubaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan voilà. Ayiwa a diyara an ye an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn danti foli min na ka foli ka don n'a ye nin wagati kɔnɔna la fɛn min a Seyid Usmani Sherifu Madani Haidara n'a ka denbaya a n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ foli ni tanni du bɛɛ lajɛlen ma danti foli min na o kɔfɛ an y'a yira aw la ka fɔ Madame Konare Lafiya Jara ale ye association an ka bɛn Mali musow olu ka présidente don an balimamuso n'o ye Madame Fane Kani Sissogo ale fana ye association présidente ye n'o ye sigida yiriwatɔ ye an y'u wele fɛn min kama bi an bɛna masala min na o de ye musow ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya min bɛ yen an ka du kɔnɔnaw la sigi tɛ yiriwa abada ka sɔrɔ bɛn tɛ du kɔnɔ bɛn fana tɛ kɛ abada ka sɔrɔ bɛn tɛ du kɔnɔ musow il est temps que an ka nin yɔrɔ in de faamuya an ka bɛn ni kelenya an k'o sabati an ka adamadenyaw kɔnɔ min bɛ na ni an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka dusukun lafiya ye o kama émission in an ye u wele an n'u ka jɛ an ka masala o tuma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Lafiya Jara émission a bɛna boli musow ka bɛnbaliya kan e ye association sigi k'a tɔgɔ da ko an ka bɛn Mali musow Lafiya association sigilen tile kana se bi ma association ye bɛn jumɛn de sabati musow ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔ e delila ka muso dɔw labɛn. Ayiwa ne kɔrɔmuso i ka ɲininkali diyara n ye n bɛ an ka bɛn Mali musow bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ Kayila ka n'a bila fɔ Segu parce que an ka bɛn a point focal bɛ nin dugu in bɛɛ la i ye ɲininkali min kɛ n'o ye nin delila ka musow bɛn effectivement an ye association in sigi an ka bɛn Mali musow k'a da ka muso mana fila ni saba bɔ yɔrɔ min na dɔrɔn a kuma ka ca bɛnbaliya bɛ na o b'an ka duw kɔnɔ o bɛ sigidaw la o b'an ka baaradaw la tubabu baarako t'o la kɛnyɛrɛye t'o la donc o de nana ni an ka bɛn sigili ye mais bɛn kɛra a kɔnɔ bari an ka bɛn kɔnɔna na an bɛ ɲɔgɔn masalaya k'a yira k'a fɔ ni bɛn ma min dilan bɛnbaliya tɛna se k'o dilan anw de bɛ ɲɔgɔn ka tɔɔrɔw dɔn an de bɛ ɲɔgɔn ka gɛlɛyaw dɔn wa an de bɛ ɲɔgɔn fana ka kungo kɛ donc a ka kan an ka bɛn o kɔnɔna na an y'a ye sinamusoman dɔw tun bɛ an ka sigida la fɔlɔ de tun bɛ an ka jɛkulu in na baro in kɔnɔna na bɛnbaliya tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais an ka wulikajɔ la an y'a ɲini fo
a dɔgɔmuso fɛnɛ kana don association in kɔnɔna na o nalen kana fara ka kɛra sababu ye olu yɛrɛ sitanɛ mun tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya mun tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ kuma kɛra la k'o dala faga bi u kɛlen no balimama ye donc an bɛ barika da Ala ye ka barika da Ala na kira ye ani jɛkulu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen olu de sera k'o kɛ pour que olu ka se ka sigi ka kɛ donc o dun ni musow bɛnna an y'a fɔ cogo min na cɛw bi bɛn ni cɛw bɛnna denw bi bɛn balimaya bɛ diya voilà. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ni an ka bɛn Mali musow y'o waleya kɛ u y'u ka kɛta kɛ bari n'a ma ɲa k'i ye fɛn min sigi dunun tɛ bala tɛ a kɔrɔ de ko don n'a ma ɲa ko association sigira k'a tɔgɔ da ko an ka bɛn aw ka kan k'aw cɛsiri sa Mali musow an bɛɛ lajɛlen de ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'aw y'o waleya taama o diyara an ye an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn k'a ɲini aw fɛ hali bi aw k'aw cɛsiri nin baara in na sabula bɛn fɛn bɛɛ gulonnen don ale de la o kɔfɛ an b'a ɲɛsin an balimamuso ma n'o ye madame Fanɛ Kani Sisogo Kani e ka association in sigida yiriwatɔ ye ayiwa walasa yiriwali ka se ka sɔrɔ fo bɛn ka na aw ka association sigilen tile kana se bi ma yali aw sera ka bɛn waleya dɔw kɛ wa alhamdulillah matu ni question in diyara n ye ka ta association sigili ma kana se bi ma an ye ko caman kɛ bɛn hukumu kɔnɔla la pour que bɛn ka se ka sabati parce que association in kɔnɔ an ye tɔn wɛrɛw sigi association kɔnɔ tɔn min bɛ kɛ sababu ye ka musow fara ɲɔgɔn kan wagati bɛɛ an ka se ka ɲɔgɔn ye ka bɔ ɲɔgɔn kalama ka bɔ ɲɔgɔn ka hɛrɛ ani hɛrɛ tana kalama donc o fana kɔnɔla la an ye ko caman kɛ an bɛ baroniw sigi sɔn pour que ka ɲɔgɔn kunnafoni ka ladilikanw di ɲɔgɔn ma ka tila ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan an se ye mun ye an b'a kɛ ka se k'u dɛmɛ yɔrɔ nin bɛɛ bɛ bɛn de ko fɔ o bɛɛ kɔfɛ association ka baara bɛnnen don fana sigida kan ɲɔgɔn kofɔ ni ɲɔgɔn kan bɛɛ sigida kɔnɔ association ye jɔyɔrɔba ko fana la ka to ka don ɲɔgɔn kan i b'a fɔ hali ni mɔgɔ kura min yɛlɛmara association yɛrɛ bɛ wuli ka don a tigi kan k'a ɲini k'a dɔn a bɔra yɔrɔ jumɛn a nana mɔgɔ minnu sɔrɔ sigida la k'olu ko f'a ɲɛna sigida sigilen don ko minnu kan k'olu fana ko f'a tigi ɲɛna ka tila k'a intégrer musow la n'o ye i b'a fɔ tɔn minnu b'an bolo sigida la pour que hali bi a fana ka se ka bɔ sigida a nana minnu sɔrɔ sigida la kaban a ka se ka bɔ olu kalama a ka se ka n'u ka se ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ olu musow fana ka bɔ ale ka kow kalama an ka se ka jɛkulu la ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ni kɔni dakuru ɲɛ kelen na association ka baara sinsinnen bɛ nin kan kosɛbɛ bɛn sira kɔnɔla la ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn hakili la an filɛbagaw ye faamuyali sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ayiwa Kani mɔgɔ ka kuma de don ni ko n'an ka sigi ko n'an ka kɛ ɲɔgɔn na musow ni ɲɔgɔn cɛ an t'a fɔ sa ko bɛnbagaw tɛ yen ko mana kɛ cogo cogo groupe ye fila ye i b'a sɔrɔ dɔw bɛnnen don i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛnnen tɛ bɛnbaliya bɛ an minnu ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ bolo e bɛ se ka kun belebeleba jumɛn de d'a ma k'a fɔ ko nin ye musow ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliya ye an ka sigidaw la a kun ye quoi ayiwa matu i ka nin fana ɲininkali diyara n ye ni y'i ka kuma in faamu i bɛ fɛ k'a fɔ de musow ka bɛnbaliya kun yɛrɛ ye jumɛn ye n hakili kuma in b'o de kan du kelen kɔnɔ musow u tɛ bɛn a kun bɛ se ka kɛ jumɛn ye matu musow ka bɛnbaliya kun ka ca bɛɛ n'i ka raison don parce que du sigicogow tɛ kelen ye mɔgɔ minnu bɛ sɔrɔ du kɔnɔ o mɔgɔw fana ka maraw tɛ kelen ye donc bɛnbaliya in parce que effectivement il faut n'i ko k'i bɛ kuma bɛn ni bɛnbaliya kan i b'a daminɛ du de kɔnɔ fɔlɔ parce que bɛn bɛ kɛ du de kɔnɔ ka sɔrɔ ka bɔ kɛnɛma ka o bɛn kelen o de bɛ quartier dilan o bɛn kelen de bɛ bɔ tuguni ka taga jamana dilan donc a bɛ daminɛ du kɔnɔla in de la bon du musow ka bɛnbaliya a bɛ se ka sababu caman b'a kɔrɔ quoi n'an y'a daminɛ musow yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la i b'a fɔ du furumusow olu bɛ se ka kɛ i b'a fɔ kansinamusow donc olu ka bɛnbaliya sababu caman ye ɲɔgɔn faamuyabaliya ye parce que n'i ko k'i bɛ bɛn kuma fɔ i b'i sinsin fɛn belebeleba fila kan fɔlɔ o ye
ɲɔgɔn lamɛn ani ko to ɲɔgɔn ta la ɲɔgɔn kanu bɛ n'o kɔfɛ mɔgɔ n'aw bɛnna n'aw ala y'aw kɛ sigiɲɔgɔnma ye du kelen kɔnɔ a mana kɛ sigi sugu o sugu ye a kɛra sa o aw ye kansinamusow de ye du kɔnɔ o aw ye luwansew de ye du kɔnɔ o aw ye nimɔgɔmaw de ye du kɔnɔ o aw kɔni ala ye sigi latigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ de donc aw kɛra balimamaw ye o don kama aw ka kan ka jɛ ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn lamɛn ka tila ka ko to ɲɔgɔn ta la tant que ɲɔgɔn lamɛn ni ko to ɲɔgɔn ta la tɛ sigiɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sira fɛn fɛn ye a ka gɛlɛn bɛnkan na o kɔnɔna la keleyaw bɛ se ka na parce que muso n'i ko muso kɔni n'i ye musow kɛ ɲɔgɔn kan wajibi keleya in o tɛ se ka fɔ ka ban a la quoi mais hali o keleya in mana na cogo o cogo ni hakilima dɔ bɛ yen nɔ mɔgɔ min maralen don a bɔra du maralen kɔnɔ a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ se k'o dalasa et parce que ni mɔgɔ b'i ma ni ko dɔ ye ni e y'a faamu a ka ca ala fɛ ni m'i bila a tigi fɛ a tɛ bɛnbaliya sugu dɔ de ni aw ni ɲɔgɔn cɛ donc hakili jɔyɔrɔba bɛ ko in na bɛnbaliya ninnu u sababu bɛ se ka bɔ fana bɛɛ t'i ka rôle dɔn quoi fo bɛɛ k'i ka rôle de dɔn kɔrɔ ka kɔrɔ dɔn a kɔrɔ ye dɔgɔ ka kɔrɔ dɔn a kɔrɔ ye kɔrɔ ka dɔgɔ dɔn a dɔgɔ ye nin yɔrɔ la n bɛ ka kuma kansinamusow de ni ɲɔgɔn cɛla kan e mun ye dɔgɔ ye n'i furula ka na i kɔrɔ sɔrɔ so kɔnɔ i k'a ka taabolo lajɛ ni fɛn mun bɛ yen i k'a ɲininka kana na dɔrɔn ka girin k'i bila a ɲɛ k'a kɛ i b'a fɔ ni i bɛ se ko la ka tɛmɛ a kan n'i y'i kɔrɔ minɛ ten dɔrɔn a fana b'a renfermer ye bon n'o kɛra a bɛ laban bɛnbaliya la quoi a bɛ se ka sɔrɔ o la a bɛ se ka sɔrɔ ɲɔgɔn najɛ fana la parce que sew tɛ kelen ye i bɛ taga sɔrɔ e nana se dɔ bɛ ni cɛ ye o tɛ cɛ ye bon n'i ko k'i bɛ t'i ɲɛ jɔ nin ka ko kɛta bɛɛ la yɔrɔ jagoya la keleya bɛ na ni keleya nana a laban bɛ taga ni a bɛ taga laban bɛnbaliya de ma o parce que e tɛn'o ka foyi supporter o mana fɛn fɛn kɛ e b'a fɔ k'i b'o ɲɔgɔn kɛ donc a bɛ n'a dɔn a laban a b'a dɔn donc n'a y'a dɔn yɔrɔ o fana laban ye bɛnbaliya de furu bɛ kɛ ka n'a ka npogotigi minnu fana sɔrɔ so kɔnɔ n'olu bɛ se ka kɛ an nimɔgɔninw ye ou bien hali i buramuso yɛrɛ i cɛ kɔrɔmuso ala bɛ se ka latigɛ s'a ma i bɛ furu ka n'a sɔrɔ so kɔnɔ bon il faut que olu fana nimɔgɔ ninnu ni buramuso ninnu olu fana k'u ka limitiw dɔn parce que n'an kumana furumusow kan f'an ka dɔ fɔ an balimamusow fana ye olu fana k'u ka limitiw dɔn k'a dɔn ko furu de ye nin lase yan furumuso fana responsabilité dɔ b'a bolo du kɔnɔ mais ni e ko k'i balimakɛ muso ko fo e ka ale jɔyɔrɔ bɛ minɛ a la fo e ka kɛ du muso masa ye si je peux parler comme ça alors que responsabilité min bɛ ale fana bolo i tɛ k'ale bonya n'o ye i bɛ fɛ k'o minɛ ale la k'ale mara n'o ye a ka ca ala fɛ ni a tigi ma kɛ mɔgɔ faamuyalenba ye bɛnbaliya bɛ na donc f'i k'a dɔn de ne balimakɛ muso in ale de ye du muso ye bi ala de y'o latigɛ a ma a furula ka na ale de bɛ na anw baw bolo bɔ ga la ale de bɛ na anw baw jɔyɔrɔ ta sini donc ani bonya min ka kan i k'o bonya to a ye ani bonya min ka kan f'i k'o bonya to a ye ka a to o bonya minan kɔnɔ donc o du muso in fana e mun fana nana i fana k'a dɔn k'i cɛ balimamuso y'i cɛ balimamuso de a fana ni bonya dɔ de ka kan donc i fana k'o bonya segin a ma i ka dɔgɔyama kana s'a ma i k'a bila o bonya minan kɔnɔ hali ne de ta i ka ga ye e de bɛna kɛ sini dutigi ye mais i ka bonyaw lasa fana ma nin bɛ nin cogo la hali n'i b'a dɔn s'a ma i k'a ɲininka an bɛ nin kɛ cogo di e hakilina ye mun ye nin ko la a ka ca ala fɛ hali n'a ɲɛ bɛ ɲɛ dɔ hali n'a ɲɛ b'i la cogo sugu wɛrɛ la tant que e bɛ nin sira a ma a b'o bila a bɛ na sɔn i ye donc bɛn na cogo sira ka ca quoi voilà. ok an b'i fo k'i waleɲuman dɔn hakili la an filɛbagaw aw ye aw ka tɔmɔta tɔmɔ a ka kumaw kɔnɔna la mɔgɔw ka kuma de don kuma tɛ fɔ tulo faraba ɲɛna mais a bɛ fɔ hakilitigi ɲɛna donc musow nin bɛɛ ye kun ye aw ka se ka tɔmɔta bɔ a kɔnɔ ka baara kɛ n'a ye an ma ɲɛsin an ka bɛn mali musow présidente ma Lafiya Jara i bɔra sisan ka Kani ka kumaw lamɛn ayiwa e yɛrɛ bolo i bɛ se ka kun belebeleba jumɛn di an ka bɛnbaliya in ma sabula an bɛɛ b'a kɔnɔ ayiwa ne bɛ se ka dɔɔni min fara n kɔrɔmuso ta kan
n bɛ sira ɲini kɔrɔmuso fɛ fɔlɔ mais a ma tɔ to kuma la a y'a bɛɛ fɔ dusukunnakɛlaw ne bɛ se k'a fɔ a da ser'o yɔrɔ ma mais a y'a fɔ bakuruba la hakilima b'a faamu an ka du kɔnɔ muso yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ muso ka bɛnbaliya n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ye dusukunnakɛlaw bɔ a la i ye ko kɛlɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ n'i y'o bɔ a la a tɔ b'a dɛn bon o jɔyɔrɔ ko kɛlɛ in tɛ sɔrɔ da dɔ wɛrɛ fɛ komi n kɔrɔmuso y'a fɔ cogo min na setigiya b'o yɔrɔ la nin bɛ n balimakɛ ou bien n cɛ kɔrɔmuso ou bien a bɛ fɔ cogo n cɛ kɔrɔkɛ muso o de tɛ kansinamuso ye n cɛ kɔrɔkɛ muso ɔ se min b'o cɛ ye o muso bɛ jɔyɔrɔ min na n'o ma bɛn e ma a ka kɛta bɛɛ bɛ digi la a ka kɛta bɛɛ b'i tɔɔrɔ donc o bɛ na ni bɛnbaliya ye o fana k'i sen bɔ a la tuguni sinamusomaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que an ka société sigilen b'o kan a bɛɛ b'a dɔn a ma nɔgɔn sinaya kɔnɔna na donc cɛw ni o bɛɛ ye cɛko kɛlɛ ye o bɛɛ ye jɔyɔrɔko ye donc o fana bɛ na ni bɛnbaliya ye komi a y'a da sera an buramuso kɔrɔbaw ta ma fo buramuso kɔrɔba fana k'a dɔn ne ye n tile kɛ n denkɛ de nana n denkɛ de bɛ n sa o muso de bɛ yen nɔ donc n'o muso na san bɛ na k'a tɔ to n kɔ min de e b'i sen bɔ de ka sira don o ma mais denmisɛnnin ye denmisɛnnin de o t'a bali i ka to ka sira dɔw don a kɔrɔ bon anw fana muso minnu bɛ na sisan sokɔnɔ fitinin minnu bɛ na ko n cɛ ye n furu a tuma caman olu fana bɛ na n'u ka tafe fanga ye k'a yira k'a fɔ ne de bɛ yen bi n bɛ se n cɛ la bon n'i y'o ta k'o yira buramuso kɔrɔba la a ka ca an ala fɛ i ni buramuso kɔrɔba tɛ parce que wolo ma nɔgɔn ale de y'a den ka fɛn bɛɛ kɛ ka n'a ye e bɛna na ka na jɔyɔrɔ dɔ ta k'a yira n bɛ se n cɛ la n cɛ bɛ n ka tafe kunna bon n'i y'o ta k'o yira sokɔnɔna na i ni buramuso kɔrɔbalen tɛ bɛn ni buramuso kɔrɔba ma bɛn nimɔgɔninw bɛ don a la ni nimɔgɔnin donna a la a bɛna taa se fi i cɛ ka yɔrɔ ma o fana y'a gɛlɛma yɔrɔ dɛ donc nimɔgɔninw dɔw fana bɛ yen nɔ bɛɛ ta ka di ye ne furula ka n'olu sɔrɔ sokɔnɔna na komi n kɔrɔmuso y'a fɔ cogo min na ala ma sigi diya dɔw la ou bien dɔw yɛrɛ ala ma yɔrɔ wɛrɛ tagali nɔgɔya u ye bon ni e nana olu b'u ɲɛtana kɛ e k'a ye ko fanga dɔ b'i la ou bien i ni nin jɔyɔrɔ ka kan olu tɛ se k'a kun n'o kɛra den buramuso kɔrɔba min ye den mansa ye ale min kan ka faamuyali don ka bɛɛ ye place yiri la nin de nana bi nin de ye sotigi ye ala de y'o kɛ mais o fana tɛ bɛn o ma donc n'o ma bɛn o ma bɛɛ ta ka di n y'a fɔ kuma kɔnɔna na donc o fana bɛna sigi gɛlɛya an ni ɲɔgɔn cɛ voilà donc ne bɛ se k'o de fara n kɔrɔmuso ta kan. ayiwa an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn hakili la kuma ninnu nɔgɔma t'u la u fɔra u ka kan ka faamuya fana wa an kelen kelenna fɛn fɛn bɛ yen k'an bɛ du dɔ de kɔnɔ an bɛɛ mago bɛ nin kumakan ninnu na ka baara kɛ n'a ye sabula bɛn ma min di mɔgɔ ma bɛnbaliya t'o di mɔgɔ ma bɛnbaliya fɛn bɛɛ b'ale de kɔnɔ i bɛ sɔgɔbɛli fɛn fɛn y'a ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ bɛ na de ko parce que k'an tɛ bɛn ni n'an bɛnnen don a ka ca ala fɛ o tɛ yen nɔ mun dun bɛ se ka an bɛn halisa a y'aw sɔgɔlen to an na émission ni ala sɔnn'a ma a b'aw ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ ka aw to aw sigiɲɔ la ka an filɛ masha Allah o kɔfɛ lafiya n'i ye jateminɛ kɛ n y'a fɔ cogo min na bɛn bɛ yen i komi bɛnbaliya bɛ yen bɛn ma se ka bɛnbaliya bali bɛnbaliya yɛrɛ fana ma se ka bɛn bali du dɔw kɔnɔ a tilalen de don a bɛ yɔrɔ dɔw la a tɛ yɔrɔ dɔw la ne ko musow ka sigi muso fitininw tɛ balikuw furumusow mɔgɔw bugutigiyalen i bɛ jati wagati min na muso fɛ o wagati musow ka se ka dɛsɛ ka fɔ ka bɛn kɛ fo ka kɛlɛ kɛ fo ka taa se bolo se ɲɔgɔn ma ka siɲɛ ta i hakilina ye mun ye o yɔrɔ in kan. ayiwa Matu ne bɛ se k'a fɔ komi sigi gɛlɛya ni kun banna ɲɔgɔn na nin bɛɛ ye dusukunna kɛlɛ de et puis masaw y'u jɔyɔrɔ bila ni n y'a fɔ masaw n bɛ taa se an musolakaw ma parce que i bɛ du caman lajɛ ni cɛkɔrɔbaw bɛ yen nɔ bolo se ma ɲɔgɔn tɛ yen nɔ fo ni cɛkɔrɔba dɛsɛra mais musokɔrɔba a bɛɛ bɛ kɛ musokɔrɔbaw sen kan o ye musokɔrɔbaw y'u jɔyɔrɔ bila tant que an bɛ sɔgɔbɛ la i yɛrɛ da sera ma e b'i ta in de gɛrɛ i yɛrɛ la bɛɛ ta ka di ye min bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na e ko k'o tɛ ta ye o ye denkɛ muso ye e tɛ se ka tiɲɛ fu ni ɲɔgɔn cɛ ou bien e de bɛ takuru kun don siɲɛ ta bɛ bɔ a la kɛ
fɛn min dun don fɛn cɛ jugu de don parce que a bɛ kɛ sababu ye ka du ci ni bolow sera ɲɔgɔn ma ka ban a dɔw la yɛrɛ hali minnu sera ɲɔgɔn ma a bɛ don denw ni ɲɔgɔn cɛ ni aw fila sera ɲɔgɔn ma den tɛ se ka gɛrɛ e la ne fana ta tɛ se ka gɛrɛ na n'o nana ni a bɛ na ni sababu ye ni kun tɔw bɛ ban ɲɔgɔn na diw bɛ fara denw tin bɛ bɔ ɲɔgɔn na parce que image tɛ tunu e y'a ye nin ba ye ba ta ka pɛrɛn ou bien dɔ fana y'a ye nin ba yɛlɛnna ka donc a cɛ ka jugu a bɛ kɛ sababu ye ka denw fara de a jamais donc mɔgɔ t'i ta den fana dɔn tagalen ɲɛfɛ e ye min kɛ nin ba la est-ce que sini a bɛ se ka segin e ma ka hinɛ e la wa mɔgɔ du den du ye bɛɛ jɛ ye donc fɛn min don fɛn cɛ jugu de don mais nin bɛɛ ju bɛ bɔ mun na ni komi kɔrɔmuso y'a fɔ cogo min na communication ɲɔgɔn faamuya ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni dɔ ma min dɔ fo dɔ k'o dɔn o de banna an ka sigi kɔnɔna na bi bɛɛ ko n ye woro ye maa si tɛ kama ye bɛɛ dun n'i jɔyɔrɔ de don du kɔnɔna na bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don sigida kɔnɔna na jamana yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don jɔyɔrɔ fitinin tɛ yen e ta dɔɔni n'o farala ne ta dɔɔni kan o bɛ kɛ belebeleba ye donc o de kelen bɛ ka an ka sigi yɛrɛ gɛlɛya. ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ye faamuyali belebeleba sɔrɔ kumakan ninnu kɔnɔna la ayiwa Kani e bɛ se ka mun de fara lafiya ka nin kuma in kan mun de b'a to musow bɛ bɛnbaliya kɛ du kɔnɔ fo ka taa se u tɛgɛ se ɲɔgɔn ma aw balukuyalen kɔ. Matu n bɛ mun fara lafiya ka kuma kan lafiya ye camanba de fɔ a kuma la ka ban mais n bɛ dɔɔni fara a kan parce que bɛnbaliya bɛ taga juguya yɔrɔ o yɔrɔ fo ka taga se ɲɔgɔn bugɔ ma o b'a sɔrɔ ko dɔ bɛ sen na ko min mɛnna. Très généralement muso bɛnbaliya ɲɔgɔn faamuyabaliya ni dalamankanw ni datigɛ dalamisɛnninw olu de bɛ na fɔlɔ i ye ko kɛlɛmisɛnninw de bɛ na fɔlɔ ɲɔgɔn kɔfɛ kuma misɛnninw de bɛ na tuma dɔ la hali kɔrɔmatigɛliw bɛɛ bɛ se ka y'a la donc olu de bɛ na juguya ka juguya i bɛ taga don dɔ la dusuw bɛ ɲɔgɔn kɛɲɛ fa taga se siɲɛ ta ma mais nin ko in nin yɔrɔ in na ne bɛ masaw yɛrɛ interpeller n'o ye buramusow ye ani du cɛw fana. Parce que musow bɛ taga bɛnbaliya bɛ taga sabati musow ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ o yɔrɔ fo ka taga se k'u bolo ka se ɲɔgɔn ma i bɛ taga sɔrɔ buramuso ni buramuso bɛ du kɔnɔ bɛ dɔ kalama a la mais buramusow lafiya ye mun fɔ buramusow caman t'u jɔ u jɔyɔrɔ la quoi parce que ni buramuso ye parti pris kɛ dɔrɔn très généralement mɔgɔ min parti pris bɛ mɔgɔ min ka faveur la o bɛ jama bon i bɛ taga sɔrɔ mun ye jɔnmaya bɛ ka kɛ mun na kuma bɛ o ni mɔnɛ don kuma bɛ o dusukun tɔɔrɔlen don bon donc i taga tuma dɔ la o de bɛ karake k'a fɔ k'a bɛ mɔnɛ bɔ a yɛrɛ la o bɛ se ka na ni siɲɛ ta ye i bɛ taga sɔrɔ cɛw fana b'a kalama parce que i taga sɔrɔ muso bɛɛ bɛ dɔ lakali cɛ ye o a mana kɛ cogo cogo ni bɛnbaliya ninnu daminɛra tan muso bɛ kuma a bɛ commencer ka kuma a cɛ ye bon mais cɛw ka position ma nɔgɔ a la i bɛ se ka kuma i muso fɛ a dabila ka n'a kɛlɛ kɛ a bɛ taa to yen bon tuma dɔw la frère yɛrɛ cɛw yɛrɛ bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ a karisa i plaignye ne muso y'a plaignye tan bon mais i bɛ kuma karisa fɛ o n'a ɲɔgɔnna ninnu caman bɛ se ka na mais bon muso dɔw ma mara muso dɔw mara man di muso dɔw dusu ka teli muso dɔw jamanen don olu caman éducation b'a la quoi parce que i bɛ bɔ ni jogo min faso la très généralement i bɛ n'o de k'i cɛ so la donc n y'a fɔ cogo min ni buramuso ma kɛ mɔgɔ jɔlen ye ka tiɲɛ gɛlɛn fɔ ne bɛ buramusow de interpeller o yɔrɔ la dɛ buramuso ou bien a kɛra buramuso fɛn fɛn a kɛra cɛ ba ye o a kɛra cɛ kɔrɔmuso parce que alors i bɛ taga sɔrɔ hali ni cɛ ba tɛ du kɔnɔ i bɛ taga sɔrɔ jɔnmaya in bɛ ka kɛ mun na a kɔni b'i kunda dɔ kan ka taga kangari dɔ ye a karisa situation bɛ taa so kɔnɔ a bɛ tan donc f'a k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ de la aw bɛ na ka n'u lasigi ka tiɲɛ jalan de f'u ye parti pris tɛ yen mɔgɔ mana ji ye cogo o cogo ni tiɲɛ nana tiɲɛ fɔ a ka ca ala fɛ ni du musokɔrɔbaw ou bien du balimamuso kɔrɔbalenw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'u bɔra a kalama n y'o de fɔ parce que ko dɔw fana bɛ kɛ ka taga se niveau dɔ la sɔrɔ aw t'a kalama o donc u bɛ semblant k'aw ɲɛna alors que ça va pas bon o kɔni n'a dégénérera tuma min na aw bɛ se ka bɔ a kalama mais tant que o tɛ k'aw sɔmina aw bɔra ko dɔ kalama a ye tiɲɛ f'u ye aw nana nin du in jɔlen sɔrɔ n'aw ma bɛn aw bɛ taa ka du in jɔlen to sira min b'aw kɔrɔ a tɛ kɛ yan a tɛ lawaleya yan parce que bɛnbaliya in a laban bɛ taga don fo fɛn wɛrɛ de la n'o ye du ci ye donc aw de b'aw jɔ aw jɔyɔrɔ ninnu ye walidenw nalen de ye
n'o ɲɛna o bɛ k'aw dɔ ye bon o de dun ye laɲiniw ye fana parce que taga bɛ kɛ ka du to olu de bolo donc ala deli olu de kan ɲɛ donc il faut k'aw jɔ o jɔyɔrɔ la de k'u dɛmɛ wajibi mɔgɔw tɛ kelen ye mɔgɔw ka mara tɛ kelen ye minnu ka mara ma bɔli kɛ aw de b'aw ka mara don o la sisan k'a mara ni du mara cogo ye k'a mara ni du tiɲɛ ye f'a ka falen ka k'aw dɔ ye donc a ka taga se siɲɛ ta yɔrɔw ma a man kan ka kɛ quoi voilà. ok an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn n y'o de fɔ émission yi a bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ k'i ka tɔmɔta tɔnɔ nka denmisɛnninw an den minnu bɛ furu kɔnɔ bi an dɔgɔnin minnu bɛ furu kɔnɔ bi n'i ye émission in lajɛ yanni ka taa fɔ mɔgɔ ye ka a kɛra tan i b'i sigi i bɛ bilasira ka sɔrɔ i b'i ka so i ma t'i gundo waraka mɔgɔ wɛrɛ ye ayiwa ni ala ni kira sɔnna ma nin ye émission tako fɔlɔ ye tako filanan an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kɔnɔ sisan toujours ani invité kelen ninnu don wa thème kelen de fana don o kuma a k'an sɔni ni ala ni kira sɔnna ma.